أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالين تيجي على مسودم سان ما قربا أو بلاد لنا ما توزر أو بال ما كان دوك كنا ودعي مون يا ستولانغا فلكاني دوك كان سين فرافين تي بلاد جلما بيتا تمالي وند ما ده بيتا فرافين دوم بلاد جلي كرنجينا لا ماما بيبامنا كامين كفول بلاد جلي بالما وكا أم بالما فرافين تي بلاد جلي هكلا جي كومي أو با كلام توكو منا فهم إلى سوسو سامفه ani télévision be ka mun bo ani arabiso be ka kuma ka mun fo ma dogo machila absa ke e ma yede me ya kuma me o e muye mbalima ko mun me ka ke farapin dew na libi ko ka on fere no golo fi monde munu mbora ko bina Europe kono ubi teme libi fe ko libien dew me ka o mina ko fere me nete ka kuma fere li nyoro ka de farafin de mena ka fere amena farafindon ferele no amena kwa nete ka kuma o yoro de ka ne ba fe ka farafindon ne nyini ka kwa ka fo neko kuma fe ngo fe me ka fo sora ka kola abe ka me wa o be ate ka me kwa munu me ne ka bamana ka me ko le nyini ka wala kwa hakila tien do mo tama hakila ko on me ka kuma mge ere susu sanfe ko jine ka one do ko ngalo ka one do me do bolo absaka ko ye me munu me anga kuma o ku zuze o koro no fa olu ba do ame ka mun fo ko ça de dasa ko fote quoi ni anye ka kuma doron anye fer no de ye ami boka an hakilina fola ou bien ça dit kuma mun be sena ni mo mun ta kala maka boka olu ça dit ou kuna fona la mun be sena quoi akacha la anga video bo chamani o de quoi mbalimo ni libi ko abe ka parafindon fere libi kono no soraka were dama de be ka parafun ne fere nyoko mai no kata obla o ka jardin kono kungo kolo kono no ku sako kila no yoro beyo kuma me mais ne be mogo hakila jigi doni munu me tokola ka amila ati teme sangelen ka folo Algérie mun ke malien deuna sadi ku refle kata u fili sagara kono ka kila ku che kata fili malla on bora ka soraka fm ni an bora ka fo farafin deunya na ko soraka ka afrika sa ni soraka mais hakila mo chama ya famu mais munu nya famu contre lo hakila ni ko soraka ka ba ou be arabo ka ba ko dine la ko sito de quoi olu ya famu contre la kasoro ala yere mu ye qur'ana jigi na le islamaya ya le yere de ta ale ko soraka nyogo ka free flate ko soraka ka free kapsana ala de ko qur'ana kono mais ça dit farafu mena ka fere quoi me ka sego ka toujours mogo de libita e bi quoi Algérie Maroc ko be ka ke farafina e billahi niyaji aka haram ite farafinde ça dit farafinde ni ye soraka yi fa jamana kono billahi ba kunci quoi ani o fo ka koro petit gima ko temene yamno o ye malien we petit gima buko ça de soraka libanais do no fe ka mine ka datu soraka libanais no fe mbalimo ani ambalima ke ivoirien do de doka i video yira liban kono o ye farafin moso do mine liban kono ambalaka o ka yafa mare ka tasuma bla amuso yala abi kule ko ma ka sa billahi soraka bi farafin de mine ka wulu bla farafin de na billahi hambala ka yafa ma abi musoko kala wallahi tati mene sistebo ubi kla ku joka yela la tukuni farafin de kerengre ya munu me pamananga me ne bi kumana ulu de ma sadiri aw jigi dale me aka karamo ka ko ulu be farafin ya kuma wolo doni sia ka islamaya saraka ka sorol be ka islamaya to la goshi katafe ka kla ka farafin ya la goshi katafe mais haklimo ka famu amina klaka video o katugni ne islama alla ko sitote quoi ça dit islama ça dit farafin be ça dit arabu bolo togo mina islama ya kono de amina kuma ka kofe men video nte quoi hakla jigino do dron farafin no ka do ka ko ça dit arabu e femi quoi ka afrika sana quoi petit gima kola Algérie mu ke malien do na ambora ka fo malien do ku ka famu ka fo akana jigida ka famu de an fere tieno décédé ato na mi ka bokana soraka jamana chechi kamta Europe mais annane i bajigida mi ka i fajigida mi ka i balmo jigida mi ka ibi fere ki shila tunu peu ka soro ko ji mi dun wallahi ango maleo ka famu farafinde on ka famu ka fo soraka i kafire mashikana isomo la bla soraka i anyo fe mo ma famu o hakla ko e dine la goshito e munu ya famu contre la ko kame ka arabia la goshi kwa mais mbalimo billahi to la baka kuma kunjeni mi parce que be akuma me fe mesena anjigida manga famo ka dirigeant ka alpha bloni bora ka foko ni union africain président ani CEDEAO président ale bora ki ka wele da ça dit ku nyini ka quoi
hakila u bina jaabi comme olu ye mɔgɔ dɔnnenw ye quoi olu bina jaabi quoi mais ne bi adresser population yɛrɛ de la Afrique population ɲɛmɔgɔw tɛ bele quoi parce que anw ka ɲɛmɔgɔw ye anw feere ka ban u tɛna se ka anw c'est à dire an segin an yɛrɛ ma bilen u tɛ se quoi donc il est temps farafindenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ farafinya ye fɛn min ye quoi an ka se k'a ɲini k'a si dɔn quoi o de b'a to bilahi an bɛ k'an yɛrɛ fɛ ka bɔ tubabuw ni arabuw kɔ quoi wallahi mais n'a mɛnna salamu alaikum n'a ma mɛn dun bilahi n k'ale na a jara farafindenw ye o bɛ segin yɛrɛ dɔ ma ka bɔ tubabu jɔnya ni sɔrɔ ka jɔnya la a jaru ye o a ma ja o ye a bɛ kɛ ka da kun jumɛn kan n'a ma k'a jara bilahi a bɛ k'a goya la ou bien an ka segin jɔnya kɔnɔ tuguni u k'an minɛ k'an feere ou bien ka farafinya sila tunu bilahi a jara n ye a ma ja an bɛ wuli n'an ma wuli o de bɛ dɛ kɛ quoi kuma la surunya n bɛ da yen fɔlɔ farafinya mun bɛ ka kɛ farafindenw na c'est à dire arabula quoi o ye o de ye ne ka hakilina ye mun ye o la mais a jara n ye a ma ja n ye an bɛna wuli quoi ala kama tɛ quoi a bɛna kɛ quoi jagoya yɛrɛ de la quoi n bɛ da yen nɔ o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen message kuncɛ la ne bɛ n kan bila n ka Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma a dɔnnibaga bɛɛ k'o hakili lajigin Mali kɔnɔ yen fana hakili la aw b'a kalama nin semaine tɛmɛnen kɔnɔna la ou bien an bɛ semaine yɛrɛ kɔnɔ bi ye juma ye ko Mali kɔnɔ an ka sɔrɔdasiw berewuruziw ni berevɛriw mun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Amadu Aya Sanogo ka jama ye k'a fɔra ko sɔrɔdasi 21 mun tununa berewuruziw la ne hakili la Amadu Aya Sanogo n'a ka ɲɛmɔgɔ a sari mɔgɔ minnu b'a kɔ u minɛna k'u datugu o kama mais n balimaw ne bɛ n kamila karamɔgɔw ma k'a da kun jumɛn in kan Mali karamɔgɔw c'est à dire a ye sabali diinɛ la gositɔ tɛ tɔgɔ la bolo bilahi ne yɛrɛ ye karamɔgɔ c'est à dire n t'a dɔn ne ye silamɛ de ye quoi silamɛya ka di n ye fana n b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ fana c'est à dire diinɛ ka évoluer Mali kɔnɔ n b'o de fɛ fana mais solution t'a la quoi halaki dɔ de bɛ Ala bolo ka na bilahi Mali kama an y'a fɔ c'est à dire quoi a tɛ komi Mali halakili ka d'an ye quoi mais Ala ye kumakan dɔw de fɔ quoi c'est à dire ka terrain dɔw bila quoi ko n'an ma dan yen nɔ quoi halaki bɛ na Mali kan kuma la faamuya de don an ka ɲɔgɔn na faamu ka ɲɔgɔn hakili lajigin ni mun y'a faamu ni hakili ye a fɔra a banna mais n bɛ kumakan kelen fɔ dɔrɔn halaki dan yen Mali kɔrɔ n'a tilebi Ala ka sanji tigɛ Mali la fɔlɔ o ye halaki fɔlɔ de ye mais mɔgɔw m'a faamu fɔlɔ an bɛna ɲɛ dɔ kɔfɛ n balimaw Amadu Aya Sanogo bɛ wo jumɛn kɔnɔ jɔnni ka wo don Mali karamɔgɔ a kana fɔ IBK dɛ maa si kana fɔ ko IBK ye Amadu Aya Sanogo n'a ka mɔgɔw minɛ Mali karamɔgɔw de ye Amadu Aya Sanogo n'a ka mɔgɔw minɛ munna n ko Mali karamɔgɔw Malimaw coup d'état kɛlen Mali kɔnɔ cɛ ani muso 80% kɛmɛ o kɛmɛ 80 bɛɛ de ko coup d'état jar'u ye an ye tɛgɛrɛ fɔ Amadu Aya Sanogo kun a tun ye maa yurugu kɛla minnu ni faama jugu minnu ni fasoden jugu minnu minɛ k'u datugu minnu tun bɛ faga olu tun bɛ faga minnu tun bɛ kisi olu bɛ se ka kisi karamɔgɔw de wulila ka se Amadu Aya Sanogo ma ko k'u bila k'a ka ɲɛmɔgɔ ninnu minɛnen ko k'u bila Amadu Aya Sanogo y'a bɛɛ bila karamɔgɔya bonya kama diinɛ bonya kama silamɛya bonya kama a ye karamɔgɔw lamɛn a ye mɔgɔ ninnu bɛɛ bila mɔgɔ ninnu bilalen o nana wolo mun na tuguni o san nɔgɔ kelen tilara ka minɛ o fanga tigilamɔgɔw fɛ a n'a ka mɔgɔw mɔgɔ 10 ani kɔ k'u bɛɛ datugu kaso la san 3 ani kɔ kasa an b'a san 4nan kɔnɔ nin karamɔgɔw ne b'u kumakan mɛn télé la m'u kumakan mɛn radio la m'a mɛn journaliste si kɔnɔ k'a fɔ ko karamɔgɔw wulila ka se IBK ma ou bien ministre de la justice ma ko ka Sanogo ka jugement kɛ ou bien berevɛriw ka jugement kɛ ne m'a mɛn karamɔgɔ la fɔlɔ m'a mɛn faama fan si da fɔlɔ ko karamɔgɔw wulila ka se ale ma mais aw de wulila ka se Sanogo ma ko ka faama ninnu bila a y'u bila diinɛ bonya kama silamɛya bonya kama cɛkɔrɔbaya bonya kama ka aw lamɛn ka tila ka u bila mais malimaw o cɛ kelen de minɛnen filɛ nin ye a n'a ka mɔgɔw k'u datugu san 3 ani kɔ karamɔgɔ ma kuma dɔnnibaga ma kuma fo faamaw yɛrɛ sago selen ye kuma min na sa mun ka d'u ye u bɛ o kɛ kelen musow yɛrɛ tɔɔrɔlen n'i ye muso wulitɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ cɛw dɛsɛra de ou bien cɛw banna de pewu mais olu musow de filɛ ka wuli nin ye ka u plaignent Mali kɔnɔ fanga ɲɛkɔrɔ malimaw ko k'u cɛw juger ou bien k'u bila liberté provisoire de la malimaw e ni Ala na kira cɛ nin tɛ lagosi ye silamɛya ma ni anw kumana hakilinta minnu bɛ olu t'a faamu olu hakilila ko silamɛya lagositɔ de don aw t'a kalama ko nin ye halaki natɔ jamana kan
aw bi taa mɔgɔ deli k'a ka mɔgɔw bila a y'u bila o mɔgɔ kelenw ka tila k'a minɛ k'a datugu aw ka tila k'a t'u bolo tuguni aw ma foyi fɔ n balima aw hakilila ko ala de bɛn'o to ten bilahi halaki dɔ don mali ma mɛ a t'a si dɔn quoi mɛ ne jiginna Sanogo la Sanogo bilahi u kun kan k'i faga de n jigirila quoi u kun kan k'i faga n b'a fɔ ka da kɔrɔ dɔ de kan dɛ c'est à dire i ye minnu faga quoi n'o ye bereburusi ni n m'a fɔ n k'u fagali ɲɛna dɛ n t'a fɔ n k'u ɲɛna n k'a ma ɲɛ ne tɛn'o fɔ parce que ni kiri ma kɛ fɔlɔ ne t'a dɔn mun bɛ yen quoi mɛ ne b'a fɔ i delila k'i ka minnu bila dɛ olu de tun ye fagata de ye quoi mɛ n'i ma sɔn k'olu faga c'est à dire ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi k'olu bila olu ka tila ka ne minɛ k'i ka u sago ye quoi i yɛrɛ de nɔ don quoi mɛ mun y'a s'i ma ko diinɛ bonya silamɛya bonya karamɔgɔw bonya kama i y'olu lamɛn k'u bila mɛ i filɛ bolola bi berebɛri minnu filɛ bolola bi ne ma karamɔgɔ si kamɛ tele la m'a mɛn journaliste si kɔnɔ m'a mɛn arajo si la fɔlɔ ko mali diinɛ ɲɛmɔgɔw wulila ou bien ko karamɔgɔw wulila ka Amadu Yaya Sanogo défend jɔnni y'a kuma mɛn ne m'a kuma mɛn hali n'a kɛra ne m'a mɛn n balimaw bilahi ni karamɔgɔw ma wuli halaki de don jamana mɛ u t'a dɔn fɔlɔ quoi mɛ n'a ko nin tɛ foyi ye nin tɛ foyi ye halaki kɔ da ye ala ka sanji tigɛ mali la o tɛ hɛrɛ ye jamana ma wallahi o ye halaki de ye quoi mɛ an t'a si dɔn quoi n y'a fɔ n ko nɛmɛnɛmɛni ka kɛ mali dubabu la don mɛn ka kɛ mali kɔnɔ dɛ en tant que n'a ma kɛ tiɲɛ kan ko dubabu mɛn ka kɛ mali k'a bɛ ka yɛlɛma ka kɛ danga ye mɔgɔw de m'a kɔrɔ faamu quoi mɛ ni ala sɔnna ma n'an bɛ taa an bɛ se bamanankan dɔ de don ko mɔgɔw bɛna dɔn kɔfɛ k'a fɔ duwawu mɛn ka kɛ mali ye dɛ en tant que duwawu bɛ kɛ ka fɛn minnu dafa dɛ kɔnɔnajɛlenya ni c'est à dire ŋaniyaɲumanya ni tilennenya n'o ma dafa mali kɔnɔ bilahi duwawu bɛ ka kɛ danga ye mali ma quoi n balimaw ne bɛ n ka video kuncɛ yan kuma surunya la k'a fɔ n tun ye hakilina dɔ de ye ni semaine kɔnɔna la ko n bɛ bɔ n yɛrɛ hakilina min ye ka bɔ k'o fɔ fasodenw ye tuguni halisa video tɔ bɛ kɔfɛ mɛ aw k'a faamu k'a fɔ n'i ye tɔgɔla mɛn ye k'a tɛ ka video bɔ sigi ka miiriw b'a kɔnɔna la o puis c'est à dire i b'a sɔrɔ an bɛ ka sigi ka miiri i b'a sɔrɔ an bɛ ka sigi ka miiri parce que video kɛ la ou bien kuma la n'i bɛ kuma fɔ i ka kuma contrôler ka sɔrɔ k'a fɔ ou bien c'est à dire i k'i réfléchir fɔlɔ quoi k'i miiri fɔlɔ quoi i ka kuma fɔlen kana tila ka n'i dun tuguni quoi parce que kuma ye fɛn dɔ de ye n'i y'a fɔ ka ban i ka waraba de don n'i m'a fɔ k'a ɲɛ a bɛ tila k'i dun tuguni quoi o ye i kana kuma ka tila ka n'i yɛrɛ minɛ kuma kɔnɔ quoi o de b'a to waati caman na an bɛ sigi ka miiri fɔlɔ yanni an ka video kɛ quoi mais an ka video la yan'a ka video juger k'a fɔ k'a b'an kɛlɛ fɔlɔ ou bien k'a fɔ ko video ka d'a ye a ye video juger fɔlɔ video kɔrɔ nɔfɛ an y'a bɔ kun min kama n balimaw n b'aw bila yan nɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛn waati wɛrɛ